Silamɛ sanji tɛ se ka silamɛ dɛsɛ a ka baara la a tɛ se ka kɛ manil fard manil muhyi manil nasir manil kafi manil wahhab manil wadud wahid mais ni y'o dalilu ye o kuma kɔni tɛ ni y'o dalilu ye kɛnɛ kan aw sara bɛ ala de bolo ni hɔrɔn ko n ko i bɛ sa ka di a ni ce nin kɛnɛ in kan an tɛna taa yɔrɔ jan an karamɔgɔ ye dakuruɲa fila fɔ aw ye yan o tun bɛ su in na bɔ pewu. mais n'an balolen don an bɛna an sigi ka ɲɔgɔn filɛ ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ka foli kɛ ɲɔgɔn ye n'o tɛ ala ye cɛw di ka ban olu bɛ se ka min yɛrɛ fɔ Hayidara tɛ se k'a fɔ an bɛ dugawu k'olu de ye ala k'u sabati ala k'u sinsin an bɛ kɛnɛ min kan Seyidu Rusuli bangeni kɛnɛ don n'a bɛ fɔ a ma an fɛ yan ko mawuludu mawuludu kunbɛ cogo t'a la mawuludu ɲinan magankaw y'an kɔn a la madinakaw y'an kɔn a kɛli la u tilala ka papiye bɔ k'a jɛnsɛn diɲɛ bɛɛ kɔnɔ ko an ka mawuludu kɛ a bɔra Maka de ko ɲinɛn ta ko an k'o bila ɲumanya hukumu kɔnɔ ani dɛsɛbaatɔw dɛmɛ mais an yɛrɛ fɛ yan an ka ɲinɛ mawuludukɛla bɛɛ jɛra ka réunion kɛ u bɛnna min kan ko an ka nin ɲuman sin jamana ma ni dugawu ye o kɔfɛ an ka silamɛw ni maliyɛnw wele ka na bɛn ni kelenya ma ani yafa ɲɔgɔn ma o kɔfɛ ko ka wele da an yɛrɛ ye a n'an ka faamaw ye ni laadiriya ye ani tilennenya wa ma ala rasuli illa al balagh foyi tɛ ciden ka ci seli kɔ mana nin kɛnɛ in kan an bɛ kuma an yɛrɛ fɛ k'a ɲini an fasodenw fɛ minnu bɛ Mali in kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan ni gɛlɛya bonyana fɛn o fɛn bɛ se k'a nɔgɔya a yɛrɛ dama ka ɲɔgɔn minɛ ala y'o de fɔ an ye wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu silamɛw ko a ye ɲɔgɔn minɛ ala ka juruba kelen la a kana fara kuranɛ ko ko n'an farala ko an fanga bi dɔgɔya se bi kɛ an na bɛn de ye hɛrɛ bɛɛ daminɛ ye hɛrɛ bɛɛ daminɛ ye bɛn de ye ni bɛn ti yɔrɔ o yɔrɔ ala ka hinɛ tɛ a bɛ wajibiya an kan an ka bɛn fili bɛ yɔrɔ minnu na an k'o yira ɲɔgɔn na mais anw ka diinɛ in a nana ni kelenya de ani laadiriya o la an bɛ wele min da an ka fanga ye an b'o de fɔ don o don an ka donba sigi fɛn o fɛn na an bɛ faamaw ka kado d'u ma kado wɛrɛ tɛ dɛ seli kado tɛ sun kado tɛ ala bɛ yen kado tɛ n'a ka di faama ye a k'a fɔ ala tɛ yen o y'a kungo ye mais a bɛ jamana min mara don min na a ka kɛ laadiri ye a ka tile a kana maa janfa a kana mɔgɔ tɔɲɔ hali n'a ko ala tɛ yen ala b'a dɛmɛ ala b'a dɛmɛ diɲɛ na yan ala b'a dɛmɛ n b'o exemple surumani dɔ d'i ma laadiriya sira kan an y'a fɔ siɲɛ caman Sidina Ali alakira ka sahababa dɔ don alakira balimakɛ don
a denmuso cɛ don Hasan ni Husaini fa don Fatima Zahara cɛ don bonya da y'o ye dɛ kɛlɛ kɛyɔrɔ la fana a fɔra ye ko la sayfa la sayfun illa zul qafar la sayfa illa zul qafar bamuru foyi tɛ ni Seydina Ali ka bamuru tɛ ni kɛlɛ ganna wala fata illa Ali wa ni kɛlɛ ganna cɛ wɛrɛ t'i ye ni Ali tɛ o Ali kɔtɛrɛ dɔ tun b'a fɛ kɔtɛrɛ de ye n y'a fɔ aw ɲɛna fɛn min bɛ n'a fɔ barikon datugu barama datugu ni mɔgɔ bɛ n'i bugɔ ni bamuru ye ou bien kalakisɛ ye i b'a kɛ k'a kunbɛn o kɔtɛrɛ ɲumanba dɔ tun bɛ Seydina Ali bolo a ye kɛlɛ caman kɛ n'a ye mɔgɔ ka fɛn dɔ bɛ yen a ye don minnu tɛmɛ o souvenir b'a la a bɛ bonya min ka ɲi a ye a diyara Seydina Ali ye kosɛbɛ arabuw b'a fɔ ten el ayyamu tamdi wa zikriyatu khalida donw bɛ tɛmɛ nka kɛlenw bɛ segin dɛ ah oui donw bɛ tɛmɛ dɛ mais kɛlenw bɛ segin dɛ a y'a janto a yɛrɛ la Seydina Ali a ka kɔtɛrɛ de bununa a nɔfɛ kɔtɛrɛ sirilen ɲɔgɔmɛ na kɔtɛrɛ bununa n bɛ fɛ a ka silamɛya faamu al-afradu zayila mɔgɔ kelen ye fu de n bɛ fɛ a ka silamɛya faamu n b'a fɔ a ye cogo min na wa dalilu min fana don yɛlɛmɛ cogo t'a la kalan tɛ se k'a bɔ a nɔ na non non kalan tɛ se k'a bɔ a nɔ na silamɛya tɛ seli ye sun tɛ jaga tɛ hiji tɛ nin bɛɛ donna silamɛya la silamɛya ye san 11 kɛ seli faridayalen tɛ sun t'a la jaga t'a la hiji t'a la mais silamɛw bɛ yen mais nin bɛɛ tilala ka don silamɛya la ko a bɛ silamɛ yɛrɛw de dɛmɛ ko tari silamɛya na ɲɛ u bolo n'i ye ɲɛfɛn kusaya fɛn yɛrɛ ye i pɛridira dɛ n bɛna Seydina Ali a ka kɔtɛrɛ bununa a nɔfɛ n bɛ fɛ an ka faamaw ka nin lamɛn tɔɲɔli bɛ jamana o jamana kɔnɔ a ɲɛ tɛ suma nkalon bɛ jamana o jamana kɔnɔ faamaw fɛ a jamana t'i lafiya fo ka diɲɛ wuli wa faamaw t'u sago sɔrɔ tɔɲɔli man di Ala ye Firawuna y'a ka diɲɛlatigɛ bɛɛ kɛ Firawuna ko ale yɛrɛ de ye Ala ye ko ana rabbukumul a'la ko ne de y'a ka Alaba ye Ala ma foyi fɔ a ye a ko ale yɛrɛ de ye Ala ye mais Ala ma foyi fɔ a ye a tilala k'a fɔ a ka mɔgɔw ye ma alimtu lakum min ilahin ghayri ne tɛ Ala wɛrɛ dɔn aw la ni ne Firawuna tɛ Ala ma foyi fɔ a ye mais a ye Bani Israɛlakaw tɔɲɔ min kɛ a ye Bani Israɛlakaw tɔɲɔ min kɛ Ala ko Musa ma n bɛ n'i ci Firawuna ma innahu tagha Firawuna y'a dara a kafara a dara a yɛrɛ la a ko a ye Ala ye ne Ala ma kuma nka a bɛ ka kan ka jɔnw tɔɲɔ n tɛ jɛn n'a ye tɔɲɔli man ɲi hali i ka du kɔnɔ i wolodenw n'i y'u tɔɲɔ Ala b'a yir'i la i woloden n'i y'a tɔɲɔ Ala b'a yir'i la i ma n'i muso tɔɲɔ i b'a ye diɲɛ na yanni i ka sa hali i ka kalandenw n'i y'u tɔɲɔ fo Ala k'a yir'i la yanni i ka sa a non tɔɲɔli man ɲi baarakɛdentigiw a y'aw kɔlɔsi dɛ ka baarakɛden bila baara la e yɛrɛ tɛ sɔn i denw ka min kɛ i mago satɔ don
nin yɔrɔ in na an tɛna taa yɔrɔ jan kosɛbɛ n bɛ na o an ka faama nana anw ka diinɛ na silamɛya diinɛ an ka hadisa bɛɛ alakira y'a wajibiya an ka sallallahu alaihi wasallam ani an ka kuranɛ kɔnɔ ko an ka fanga bonya ko a ye faamaw bonya kira ko hali ni Éthiopie jɔnfin n'o de kɛra a ka ɲɛmɔgɔ ye ko a y'a ka ɲɛmɔgɔ bonya n b'o de fɔ don o don ɲɛmɔgɔ bonyani ani tiɲɛ ti fɔ ɲɛmɔgɔ ye u tɛ kelen ye dɛ an ka ɲɛmɔgɔw bonya b'a yɔrɔ an bɛ dugawu k'u ye nka a kan'u dekun fana an bɛ tiɲɛ f'u ye dɛ parce que diɲɛ tɛ o an bɛna sa o lahara ala ka taa fɔ nin kɛra mun ne ma kuma a bɛ sɔrɔ Hayidara dɛsɛra ɲɔgɔn tɛ ne b'a fɔ mana nin yɔrɔ in na an b'an ka minisiri an bɛ kuma d'a ma minisiri min don yɛrɛ dɔgɔyala don a wulibali don ne t'a ka to dun hakili t'a ka mugan yɛrɛ la ko a y'o di yan ah oui mais cɛ don ala ye dɔnni caman nɔgɔya ye a bɛ tubabukan dɔn a bɛ surakaw ka kan dɔn a bɛ angilɛ fɔ n t'a dɔn sa n'a bɛ sinɛ fɔ k'an kɔni mɛn mais Sikaso ka don an bɛ kuma di an ka minisiri ma an t'ale dekun a k'a ka dakurunya fila fɔ a taa yɔrɔw ka ca an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ n'an ka walanda ye. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kuma jan tɛ an bolo su in na an ka jamana président de la transition n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye ani premier ministre docteur général de division Abdoulaye Maïga olu ka folikan de b'an da su in na k'a fɔ Serifukɛ ɲɛnɛ Serifukɛ min ne nana ma a b'a yɛrɛ dɔgɔya ka di e ma a bɛ e bonya mɛ n'a sɔrɔ a yɛrɛ la ko a tɛ ka to dun a tɛ ka est-ce que Serifukɛ yɛrɛ tɛ sɛnɛ fɔ yɛrɛ ale ko ne bɛ direct fɔ ale kɔni ta ye directement yɛrɛ dɛ Serifukɛ an b'e fo k'i barakala an nisɔndiya ni an fari foni ka la e jɔyɔrɔ ka jamana kɔnɔ min ni o ye ɲɛdimi ye ni kɔnɔdimi tɛ Serifukɛ su in na ala ye kabako ko dɔ yira an na ala ka ko si tɛ kɛ ni kabako dɔ t'a kɔrɔ ma bɛn b'a fɔ Serifukɛ fɛ ko fɛn dɔ b'a bolo a bɛ k'o dogo mɔgɔw la a b'a kɛ ɲɛna ko kuma ye san nana su in na ka yɔrɔ bɛɛ garaba garaba n yɛrɛ kun ko jama tɛna bɔ bi an bɛ nana an bɛ ɲɔgɔn ɲininka mobili kɔnɔ ne ko Damisɛki ma ko est ce que image b'e bolo n ko a n ko Serifukɛ kɔni jama bɔ fila kɔni b'a bolo mais est ce que su in na jama bɛ bɔ wa an bɛ sira foyi y'an fɛ n ɲɛ bɛ mɔgɔw ye fɔ naani o kɛmɛ yɔrɔ bɛɛ fa Serifukɛ e ta tɛmɛna Ouagadougou kan fo n'a kɛra Ouidadougou ye sa i b'a sɔrɔ o de b'e bolo n'o tɛ Ouagadougou kɔni tɛ nin ye san fiɲɛ b'an kan yɔrɔ sumanen don bɔgɔ baraka bɛ yen mais Ansar mɔgɔw ne y'a fɔ daminɛ ko walahi ko Ansar mɔgɔw ni ka gɛrɛ cogo min na ni ala cɛ wa ni Serifukɛ taa wo kɔnɔ o bɛ taa a tɛ nin ye n bɛ min fɔ Serifukɛ Ansar mɔgɔw u bɛ sɛbɛn dilan koyi an ne tɛ yɛrɛ fɛ Ansar b'e fɛ a mɔgɔw quoi kabako dan ni Ansar mɔgɔw ye ko jija bɛ ninnu na walahi bilahi talahi u b'u ɲɛ wusu ka sin Serifukɛ ka kow ma cogo min na mɔgɔ mana se ka ninnu ɲɔgɔn sɔrɔ ka di yɛrɛ ma a bɛ jeda dɛ ne kɔni y'a ɲini ala fɛ sa ala ka sijan di Serifukɛ ma mais Serifukɛ ne de ka di cogo min na i man ka n fana to ten dɛ minisiri o ye faamaya ta ye mais jama ka di n yɛrɛ ye dɛ n'a sɔrɔ a yɛrɛ wulibali don jama ka di bɛɛ ye koyi Ansar jama Mawulu jama a yɛrɛ bɛ kɛnɛ na su in na n'i
Nia Mengo Alaka Kabako Dano. Yellow Mohamed délégation ka shunna mo okela sowe fera organiser la chwa mi yera hakikatan ni ran nyana ka san ko ka billahi wallahi parce qu'il a organisé de façon très civilisée mo shitana se mo shima gazon ko kuma tara fo tara na yera kla abin lafia shiroke barka bera alaka ne jidi ka hɛrɛ kɛ an ni e ye ka sababu ɲuman kɛ an ni e a ka di e yɛrɛ ye kɛ cogo min na ala kɛ an ni e kɛ ten ala ka barika don silamɛya la ala ka bɛn don maliyɛn bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ ala ka bɛn don maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ ala ka bɛn don maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ an ka surasiw ala k'o dɛmɛ an ka faama fɛn fɛn bɛ yen ni teni b'o la ala k'o dɛmɛ. Anw yɛrɛ bɛ yen ni anw bɛ minisiriya ni faamaya dɔɔnin na bi ala k'an yɛrɛ dɛmɛ parce que dɛmɛ ye mun ye a ye min fɔ ni ala ye tilemaciya ni hakilina miiri don i kɔnɔ ala ye dɛmɛ faamaya ma nɔgɔn dɛ sɛrifi a ye dugawu k'an ye walahi faama ye hinɛtɔ fɛn de ye faama ni hinɛ ka kan a ma nɔgɔn ala k'a ɲɛ an bolo ka na n ka nisɔndiya jira élection na ani i ka waleɲuman dɔn a ye ko dɔ kɛ su na karamɔgɔ bɛɛ t'a kɛ n'i taara dɔw ka kɛnɛ kan u bɛ minɛ ka siri k'e nanakili degun fo e bɛ laaba mɛ sɛrikɛ ko aw ma sisan ne ni n ka denmisɛnninya ko ale t'a fɛ ko ka n tɔɔrɔ n donna ko an ka faama donna ko ka kuma d'u ma ko n tila ko n ka n yɛrɛ ɲini ni dɔw lo o tɛ jɛn n'o ye ne t'a dɔn misiri a man bonya bon n bɛ kila ka yira aw de la. Bon, ni sɛrikɛ in bila ka taa alisani ka kɛnɛ min kan ni sɛrikɛ tɛ a ye kɛ n bila ye joona dɛ a ye kɛ n lafiya n bɛ sɛgɛn sɛrikɛ a fɔ fɛ ni n taa kɛnɛ min kan u ka n lafiya n'a ka i bɛ n lafiya cogo min na wa salamu aleykum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Kɔrɔ ka na man di n'o tɛ ne kun ye yɛlɛmɛ na ka kɔrɔ o bɛ taa n ka fugula ni maganjala ni ɲini ka na di yan o de y'an jɔ yan kira kanu kɔni o de y'an se yan o la o baneni kira yɛrɛ nisɔndiyara n'o ye ntɛnɛn o ntɛnɛn ala kira kun bɛ su u ye kira ɲininka ko ntɛnɛn su kun ye mun a ko ne bangena ntɛnɛn ne bɛ ntɛnɛn su parce que n bangena ntɛnɛn ni mawuludu bɛ diɲɛ kɔnɔ kira man gɔn na ala k'a n'aw dɛmɛ.